أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jondi Zedou biye jumae biye lahoro madunye alabatu ala nyini hadama de dara ude kama jine dara ude kama meleke dara ude kama udane dara kama ka ala nyini ka ala deli ka do ka yafa nyini Allahu ta'ala fe Jondi Zedou subhanahu wa ta'ala ko nanyo ke ni nye bana domi fiyoro flaba le bolo o sara adama de sarabe nyuma ani sali kelaw ulu ka sara o ya arjine mami bala ni madawla ni masoma imara batu akabi sarake jahannamai Allah ka ne ambadun kishoma Allah ka nguna ja ya rabbi Allah ka nguna ja kani ya rasulullah muhammadu kana ke nazigi nanye ajina kono Allah ko kaka ala kama ya rabbi Allah ko kaka ala kama yoni sedu fe bele jele bi fara subhanahu wa ta'ala la fengo fenno baraka ke fengo fenno baraka nyesha oma no baraka anzoro yoni sedu ka do Allah ta'ala bele jele kalama kun fa nanya deli ala ko nanya ale de la le so deli ne ma ale de fonizire ale de semasai ale de laba masai chapar Allah ha bele jonsi sedu ne benga ala deli ala mi ya rasulullah na le nyada ne benga ala deli ala mi na le de laharada ne benga ala deli ala mi nye jine ni meleken urudana uda ne benga ala deli ala mi na le de be shukole do ala mi mbi dugu jele do tudi bi fi fe mi mba ko no dalula fe mi mba ko no gundala ale ala de bodo bele ala deli ne benga ala deli ala min kumana ikra na ko kira ma ka kuma ala min kumana kuma fauna sebene fauna min ya alquran o min dira muhammadu ya rasulullah tawrita min dira nabila musa ala min na le de jabur di dawdama ala min na le de lejina da ikaro ko din nabila isa mananga mo ko jesus radi sedu o ala amasno o ala mata dugula o ala manyine o ala nyeba auna o nyeba unga jamana na mami baraka buru jafu mami baraka an gwali nyatala mami nu baraka gelata ka siga umga ala nyabola ala yolu kele da ka an fana da ya Allah ya Allah la min kade ewa ala na kadiye aminu mi jeddu ko save no e mali an zengena nyanina an dronu bifa amuso bifa ko bana ikado an don bifa an ga surazu bifa ya Allah ko bikari Allah enye beni bela wallahi ala tuko se mata ala on nyan diga fla ko ta safe ka yete Allah ta'ala ma Fatiha ala emiye ni manunu daka onda ala sebe sebai wa amba nyini fe ka sekono ikadda lukono ikadda balukono ala ku halaki ku take ala ku kumbanga ku nyeshi jefa wora ala gela bi yoro minuna ya rabbi on nyani Allah ta'ala fe do ani gelati lafiya يا رسول الله يا رسول الله وكيف كثير بينك نكتو يا رسول الله محمد ابن لا حول ولا قوة إلا بالله الله لا شريك له Wagner natodo ya rabbi c'est avant janvier dabali be no bi se ka on gishi no bi se ka do on ni ndia ya rabbi anyanyin Allah ala ko gundo dama ala ko kaka ala kama ya rabbi ako kaka ala kama ako ke muhammadu rasulullah ya rabbi ako ke maga ani madina kama ako ke kurishu barka kama ala ko mine anyanda makashila ala anga mana gwanedu se tawni dabali tawni tayoro tana dugoro tana ala dalube de bulu dabalu be abe aseba ya rasulullah kun fayakun jabbar Waidun Jansi Sedou Kanyina al-Islam au fait Jansi Sedou Kanyina anga jamana doni ga baw fe mawoma ni bishu ni bisali Jansi Sedou kado kamana gao kamana gwa nabila o kamana gwa keri kelinga kamana gwayo o kerai kado jamana ka kamana gwayo Jansi Sedou isali wo sali anya nyini fe ya rabbi Allah ikani jigirinke aya kuloma jode ngara mo ko bina faida dawma falakido mbendi ala kama sei abadi ala kama Jansi Sedou mama ni sebiye ko fembi bolo zigiri dadi ma ala kama fi ka saradi
Nabi Karamogo ka saladi nga Orange Money numéro 76 26 60 atofo 60 combien 60 50 jumɛn o tɛnɛ ka yɔrɔ la o 50 faji tɛnɛ ka numéro la maa sigiti karamɔgɔ ka zikiri ka ca n'u y'a suru ne kun o tuma ne b'a sɛlɛ i kun jɔnti sedu ne ma o ma i b'a fɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ ka jamana dɛmɛ jɔnti sedu ka maa wɛrɛ dɛmɛ o bi sɔrɔ dugawu de la i salen kɔ ka tila jɔnti sedu k'a dɔn siɲɛ 7 nin zikiri in kala an bɛ nin yɔrɔnin ta dɛ nin da dɛ n'i y'a bɔri kɔnɔ n karamɔgɔ t'i maa jaabi bilen dɛ an k'o de ma ko suratul alam nashara belebele اللهم نشرا لها صدرك ودونا أخا بذكرى الله أكد ذكرك ورحمنا لك ذكرك فإنا مع الأسر يسر إنا مع الأسر يسر فإذا فرجت فصعد وإلى ربك فارغب وتمنى نغدوني كاندري شبيشجي Chien Bishegi. Ni bi kɛ Isali wo sali. Je dis k'a dɔn zikiri kala Chien Bishegi. A Chien Bishegi. I k'a dugawu k'i yɛrɛ ye. I k'a dugawu kɛ balima ye. I k'a dugawu kɛ jamana ye. Ne ye nin di aw kun bi ma ala kama. Falaki. N y'a d'a ma ala kama. Ala ni n karamɔgɔ Usazi Bare saba. Belebele. Karamɔgɔ ne tɛ maa ti nin gagné o. Jɔn tɛ dun ni maa min m'a faamuya. N b'a effacer ka bɔ cachette kan. N'i ye n wele i bɛ wari sara. ni maa min m'a faamuya kalanden wele mi karamɔgɔ maa yɔrɔ ni fara ka bɔ a ka kitabu e ma a photo fɛ sa ɲa ɲami bolo wa se kana se k'a fɔ maa ye maa yɔrɔ ni ala k'an ka jamana dɛmɛ ala k'an ka jamana dɛmɛ ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana den kisi ala k'an ka jamana den dɛmɛ ya rabi ala k'an danga ya rabi ala k'a dɔn ni maajugu kalo dibi cɛ ala k'a dɔn an n'u kalo dibi cɛ ala k'u halaki ala k'u taki ala k'u buruja ya rabi ala ko k'a ka ala kama an b'o ɲini alahu taala fɛ ala min ye anw da ala min ye maajugu da an b'o ɲini o sɛbɛn alahu taala ye suko ni dugusɛjɛ tɛ ka ni balawu ta ka bɔ an kan jɔnti an k'an tɛgɛ kɔrɔta sanfɛ bɛɛ k'i ka ŋaniya siri ala ka Asimi Goita tɛgɛ magaya a fɔ jamanakuntigi ye Asimi Goita dugawu barika o b'a la nka ko ka jɛ o y'anw bɛ dugawu min kɛ o ye tiɲɛ o tɛ sɔrɔ gansan dɛ nka ka dugawu kologiriya tɛgɛ in ka magaya o de ɲɔgɔn dɛ an bɛ fɛn naani na o bɛɛ k'i tɛgɛ kɔrɔta أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا هو له لا شريك له الحمد لله رب العالمين آمين الفاتحة الحمد لله رب العالمين Jekafo aga prefon la ko Tabatungara nyora nyela ilala morke mina Johnny El Aji Mohamed Bas la maganjara ngoroba nongole mbe duabugu kulu ani fuka ni nyanje atita ati machi oloshi babula beka duau ke jamana nye abi agili jiga badengela El Aji seguba kunare wala ni ngaramugo dingelu andame wala nini wati kutubudo ni ye kudubu ka kudubu minɛ ni ye alimu ka alimu minɛ ni ye waliju ka waliju minɛ jɔnsi sedu ni maa min ni ala kadi i bi tamasiyɛn jira buna adamadenw na o de bi mɔgɔ da teriya la ni ala y'i jigitigɛ sɔn i k'a dɔn morikɛ min ni ala y'a jigitigɛ sɔn morikɛ min n'an fana b'a jigitigɛ deli o ye Aseyid Usumani Madani Sherifa Aidara belebele kuma in mɛnna a fɛ sawo a ma mɛn a fɛ sawo i k'a dɔn ala de y'a jigitigɛ sɔn wa anw yɛrɛw b'a jigitigɛ deli ni maa taa nɔfɛ o fana bi ɲɛ n'a kelen b'a damana o fana dɔn ne don n'o tɛ l'exercice 2020 t'i mago la ni e y'o sɔrɔ sisan n'o tɛ e ka mobili kɔrɔnin walahi ne tɛna o sɔrɔ ka don o kɔnɔ n'a ye fɛn o fɛn di yan walahi n y'a haramu ni l'exercice in dɛ a ye fana garibu dusuba y'i ye dɛ garibu min don ala y'a jigitigɛ ne ye min fɔ e ma kuma mɛn ni ala ye maa min jigitigɛ sɔn i b'o jigitigɛ deli o ye tiɲɛ ala man bon ne n'ale fila bɛɛ wa wallahi a bɛɛ dugu ne bɛ hinɛ don ɲɛna la min ka mawludu kɛnɛ kan e b'o de fɛ ne n'o tɛ n'a ye fɛn fɔ diya n y'a haramu ha belebele Jɔnti Sedu ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ boli sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui Jɔnti Sedu min ye Dankɔrɔba y'a sara Dankɔrɔba taara alikiyama nka san kɛmɛ ɲinan kɔfɛ a to a bi fɔ o de ye Sijan Zora ye président Amadu Tumani Ture Amadu
pongla Amadou dogotoro Amadou jinyuma Amadou so ka atedebugu soja ka Amadou o Amadou gudoro ngange jamana fa Amadou gudurla Amadou Cesariani Amadou Kodowa odo kasida banabato furage fu Amadou Kodowa Amadou de Kodo atara lahara aéroport chama glamba Amadou de Kodowa o Amadou do forobaw irigeba ani barajibaw glamba Seydé Talo Amadou de Kodowa o Amadou do wabariya po Amadou de Kodowa odo nga temeniya kalande académie chama mbade joba Amadou Toumani Touré de Kodowa Kouyaté Josi Sedou Tarawele Kouyaté centre d'animation pédagogique Amadou Toumani Touré de Kodowa Loboyame wallahi ayame mais je sais mais qui ne connaît pas parce que je suis cadre de l'éducation Noko en tant que journaliste j'ai vu Noko Oma awe nyongo dia Basmano Oma mene awe nyongo dia Atete tisa Joti Zelou ne Amadou atisa ngo nga tɔrɔ dɔ bɛ a y'o fɔ n ye min ye segukaw ka marinda a bi fatu don min a mari fatura san 50 ani damadɔ n k'a ma finɛfa kamara n ko baba n ko don don n k'a ma si caman a ko ayi sijanzɔrɔ tɛ i ka sa joona ye sijanzɔrɔ de ye i mana baara min kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ san 100 san 200 i salen kɔfɛ o b'i lakale o bɛ jira o de ye sijan sɔrɔli ye n'o tɛ hadamaden n'i balola san 200 don dɔ la i bɛ taa lahara ni président Amadou Josi Sedou i k'a dɔn a sara min ye san 1 ye o bɛna dafa ngalo min filɛ novembre kalo tile 13 i k'a dɔn hakilina dɔ bɛrɛ bɛnnen don walasa i k'a dɔn a ka banni k'a ɲɛnamaya hali n'a ka bi a ɲɛ ka fɔ ɲɛmaa ye cɛ min sara n'a kɛra masakɛ cɛ min sara n'a hinɛna jamana na cɛ min sara n'a kɛra a ka jamana fɛ cɛ min sara n'a sara a ka jamana ye o de ye Amadou Toumani Touré a ma fɔ ko maa tɛna a kɔfɛ min t'a ta ɲɔgɔnna kɛ dɛ nka maa ma sɔrɔ fɔlɔ min y'a ta ɲɔgɔnna kɛ an k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la an kana siran an kana maloya Jɔni Sedou n bɛ kɛ n ka jamana fɛ i tɛ Amadou Toumani Touré bɔ ATT Jɔni Sedou k'a dɔn don min saya in kuma fɔra k'a banna tuuti maliden cɛman ni musoman a ka di min ye a ma di min ye ni Jɔni Sedou k'a dɔn jamana wɛrɛ ma bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɔra kɛlɛw bɛɛ lajɛlen y'i miiri ni jɛn in san 70 ani san 2 o balo kɔnɔ i k'a dɔn a sera ka baara min kɛ nin waati kunkurunin kɔnɔ est ce que Amadou Toumani Touré Jɔni Sedou sɛbɛnnikɛla ko sini mɔɔw nin na sɛbɛn ka bila u ɲɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Amadou Toumani Touré Jɔni Sedou k'a dɔn a ka janaja don wulikajɔw ni cɛsiriw kɛra sabula bɛnna camancɛ fanga dɔ ma a don min ye ayiwa maa minnu kun bi fanga na u dafalen colonel Assimi Goïta ale de kun ye vice président ye a donnama in kama a dafalen a bi kɛnɛ kan Jɔni Sedou faama ma tɛmɛ jamana in kɔnɔ i k'a dɔn masakɛ kɔrɔ la min kɔni sogo ma min m'a sogo donni ka ye kɛnɛ kan Alifa Umaru Konare professeur Jɔnkuda Tarawele premier ministre kɔrɔ Ahmed Mohamed Agamani Modibo Sidibé Ousmane Isufu Maïga Biloché Mariama Kadiana Kaidama ɲinɛna premier ministre tɔgɔ wɔ premier ministre jumɛn misi min kɛra premier ministre Mariam Kaidama Sidibé ne y'a fɔ kabini a kɛra premier ministre ye don min ne hakili b'a la n ko Amadou k'a ye fiɲɛ kɛ dɛ ne y'a fɔ o muso in tere ma a tere ma diya la dɛ ne y'a fɔ n k'a tere ma ɲi a bɛɛ ni Ala tɛ ne y'a fɔ muso in tere ma ɲi a ma diya Amadou la o nka ATT tun bɛ musow de fɛ k'u bila u ka minɛn kɔnɔ a tere ma diya la dɛ Jɔni Sedou sɛbɛnnikɛla ko Amadou taara a kɔbɛ sabula muso kelen min jɔlen b'a kɔfɛ ni mɔɔw b'a dɔn k'a fɔ nin yɛrɛ de ye Amadou ye n'o ye Amadou i musoman ye o de ye Lɔbɔ ye Jɔni Sedou a ko i k'a dɔn wulikajɔ caman bolo dalen don k'a sababu kɛ mun ye min ye kalanbulon dɔ ye u ko min ma bibliothèque o dɔ bɛna Kurubungari i k'a dɔn o bɛna kɛ fondation de l'enfance la maaba bɛɛ lajɛlen welelen bɛ jamana kɔnɔ Amadou denmisɛnnin teriw i k'a dɔn ka taa se baarakɛɲɔgɔnkɔrɔw ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna ye Jɔni Sedou i k'a dɔn bibliothèque min n'o tɔ bɛna da Amadou Toumani Touré la o dɔnnen don Amadou n'a ka nin baaraba in a n'a ka nin girinkajɔnba in a tɛ kalo kelen kɛ abada n'a ma livre dɔ kalan a y'o kanu fo k'a s'a dan na Amadou Jɔni Sedou k'a dɔn ka tuwa k'a fɔ k'a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen k'a faamu Amadou ka taa mɔni min i ka guwa kɔrɔ Amadou ka taa to dun k'a dɔn jamana na Amadou ka taa ji min k'i ɲininka Buguni Amadou ka taa nɔnɔ min i k'a dɔn Tumutu Amadou Mali bɛɛ ka Amadou i k'a dɔn maliden bɛɛ lajɛlen ka Amadou a t'i fusaya maa ma Jɔni Sedou k'a dɔn a t'i fusaya maa ma a tɛ dimi maa kɔrɔ Amadou ko fɛn o fɛn n'a kɛra a farala Ala de la
Jɔnsi Sedu farikɔnɛjɛ o kanu b'a don i k'a dɔn ka taa ɲɛsin min ye liburu kalani ye o kanu b'a kun don Jɔnsi Sedu i k'a dɔn ka wuli jɛman blanc ou blanc gagne mais l'homme est joliba ye l'homme ne peut pas être joliba a tɛ se l'homme est joliba jamais ne de bɛ k'a f'i ye ni jɛ malidenw k'a dɔn k'a fɔ démocratie ka di anw daw ka bɔ an ka kuma min ka d'an ye aw sɛbɛnnikɛlaw Jɔnsi Sedu i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ju ye Amadu ye ni démocratie mana nin si tɛ kɛ ale de ye wuli ka jɔ kɛ fɔlɔ san 1991 fanga ja fanga wuli ka jɔ a gini ka jɔ k'i fosi ka bɔ a kɔrɔ sabula a lɛdu di k'a di civiliw ma ka laban kɛ président ɲini malidenw ko an bɛ cɛ min ɲini e don wa i k'a dɔn a jɔra fɛn o fɛn n'a kɛra Mali kɔnɔ ko kura dɔ ko maa b'i bolo ɲɛsin a ma a bɔra Amadu la sira Jɔnsi Sedu i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔso ji ɲuman pɔnkuraw a caman de Allah logements sociaux i bɛ ka bugu ninnu i bɛ taa furu dɛ hali o fɔli man di hali n'i ko dababugu i bɛ ka bugu ni si ba ATT bugu kɔni station o y'a direct ye mais non i bɛ ka tile la u nana a jagoya yɛlɛma ka tubabu ba yɛlɛma ko logements sociaux a ma se ka ɲɛ u y'a sara ka experts bɛɛ sara français-kɛlaw a ma se ka ɲɛ an ye tɔgɔ kura ɲini ka dɛsɛ a ma ɲɛ o bɛ kɛ mais ATT était simple je me souviens en 2008 Citrao 2008 o y'a sɔrɔ Ahmed Diané Semega il est ministre de l'équipement et des transports an taara retransmission direct la ATT tilalen standu visiteli la bɛɛ bɛ ka siran ka gara ne de ye n fara k'a ɲɛsin a ma ni n ka micro ye n ka baji bɛ n kan na ko n bɛna a ka interview kɛ ne surunyana ATT la mètre 5 n ko garde corps dɔ ye ne balaye hali ne ma bɔ a kalama a ye ne balaye ne ni n ka micro bɛ sanfɛ ko n bɛ jigin duguma ATT y'i bolo kɔrɔta dɔrɔn dɔ ye ne kunbɛn ka ne jɔ kelew ne bɛ bɔ min kalama n jɔ mɛ président ɲɛfɛ a ko monsieur le journaliste posez-vous question non ayi o kɔni c'est-à-dire que n'i ko simplicité non a b'i fɛnkɛ min don ye kuma kelen dɔrɔn ne sɔrɔla ne ko vos impressions don dɔ la minute 15 de k'a bɛ ka kuma ne ka feedback dɔ ouverture la feedback dɔ ouverture la jama kelen ka yɔrɔ fa tɛp n t'a dɔn ni hakili b'a la kɔrɔbɔrɔmusonin dɔ tun bɛ a kunkolo tun b'a dimi Fadi wa Fadi Fadi Ganda yala a kunkolo o ye kunkolo tɔ o den nana jama na a bi pɛrɛn an bɛ a bi kɔrɔbɔrɔ k'a fɔ a bɛ fila k'a fɔ u nana cɛ ten yewu kamalenkɔrɔ 7 ka sin ka ka garde corps u y'a cɛ Bugunifama a sigilen la hawla Amadu Kone a sinna ka ci bila ka taa ten k'u k'a bila c'est fait devant moi Fadi Ganda jɛlen tɛ kuma si dɛ u ye Fadi Ganda bila Fadi Ganda nani jɔ ne kɛrɛfɛ ne bɛ yɛlɛ a ne ko Fadi ko Ala ye hɛrɛ k'i ye koyi a ko a ye min fɔ n t'o k'o fɔ ayi a ye kuma dɔ fɔ ne ma a ko kuma Daba barika ne lajɛ o kuma mun ko b'e kɔnɔ ko min ye ni mun ye sɛbɛn ye an ye min fɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma intelligent Fasiriba n'o ye Jakarija Kamara ye Jakari ko den kɛrɛnkɛrɛnnen kun don Côte d'Ivoire kaw fɛ nin y'a ka sɛbɛn ye Jakarija Kamara ko a ko ŋanatigiya ka fisa ni ŋanaya ye an ka jamana gwɛlɛya ni gɛrɛndɛ min dalen b'a kan Mali mago bɛ cɛŋana na minnu bɛ se ka jamana baara minnu nɔgɔlen tɛ minnu ma don politiki la minnu bɛ n'olu ye u ka perebu jira u y'u nɔ da jamana kɔnɔ ka ban o dɔ ye Ibrahima Jawara Malien cour Ibrahima Jawara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ye wuli kajɔ kɛ a ye kunka gosili min kɛ ka taa foli bila a badenw na a yɛrɛ faso la n'o ye kingi jamana ye fɛn min ye ɲɔgɔn serifukɛ ka taa barika ɲini o fɛ fɛn min ye nin ko in ye a kɛra koba ye dɔmɔkile la tabale gosilen kɔfɛ maliden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ k'i ɲɛ gɛnɛ bɔ cɛ in na n'o ye Ibrahima Jawara ye sabula sigikun kɛlen bɛ ka cɛ min kɔnɔ jamana in n'a dira a bɛ se k'a baara c'est Ibrahima Jawara la hawla wala quwwata illa billah lazim sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamanadenw ye minnu dalen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan olu ye tabale gosi ka ban maa miliyɔn saba o de dalen bɛ maliden la Côte d'Ivoire u kɛlen bɛ ka u kan bila ɲɔgɔn ma sigi belebelebaw y'o kɛ fɛn min ye Ibrahima Jawara k'a ka tɔgɔlatɔ k'o sigi k'a fɔ olu b'a ɲini Ibrahima Jawara fɛ a k'i kan bɔ Mali président nɔfɛ awɔ il peut hawla wala quwwata illa billah lazim Dɔmɔkile nam tu as vu Belders o fana min tu connais pas ayi n t'o dɔn IB Group IB Group voilà il est représenté dans 7 pays de l'Afrique avec des grandes filiales a bɛ ji dasi yan fɛ a bɛ sira dilan yan fɛ a bɛ nin kɛ yan fɛ a bɛ nin kɛ yan fɛ
Et qui ça? Mon frère là? Ton frère là. Mais tu le connais pas. Mais Ibrahim Diawara est Fagoui. Mais il est caché. Il est caché. Ah, il est caché. Nga tege jale me kati. Kati mahale asimi goita tege. Atege jame de. Bon, c'est ça. C'est ça une économie. C'est ça une économie. Bon, ni n'a sigara abise ka idée bakelendima. Min be développer tout de suite, mais il peut pas. Mais l'argent il donne pas. Ah non, il peut pas donner l'argent. Bon, nous, honnêtement, nous on n'a pas besoin d'idées. Hein. On a besoin d'argent. Jamana mago be idée là. On a des idées. On veut voir des faits. Sabani gara ko ako Ibrahima Diawara ako ni ya ta kala je ni njei amma bara damine ka faka wori to ako amma ta tiena ayere de bloki bo ka da baki soro le ngobe ako ner ka kala bana ya ma fe minye jamana nafaliye abara li nebo damine sabani gara ko fe minye tunga mira ayota fe minye France jamana wi arabu jamana Congo Turquie Venezuela ayeni bela jele salo kadoniya nyini bolinya soro le ko ba ko ne titoya mbi sanga na malla na kana société akara Jawara Solar akara o pano ma se envers sebani ngala ko ako fami Ibrahima Diawara yi amma dawma aye wuli kajo damine fami Mali beye kuluye ani fara o bi se ka ke cogo juma na onga karobi bo Chine ni Italie aye izini soni sigiya ka marburu dagale mbainde ko gla ya kai ni Italie tai la hawla wala palela oui sebani ngala ko ako ni ya ta ka laje o dronde bara chamambe pombaw sirabaw k'a fɔ ko Ibrahima Diawara ko sɛbɛnnen bɛ politiki mana wala fanga mana o tɛ koyi ni appel d'offre kɛra a yɛrɛ de b'a ɲini koloni fasa a bi da mansabula a dɔnniya b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min ye perebu yira a ye dɔ kɛ ka tɛmɛ a ye jamana in a ye maa caman da baara la a ye misali caman jira ni hakilina kuraw jira ni jamana dira ma bɛɛ nin bɛ se ka Mali mara sabu maa basigilen don maa ladamulen don maa fɛɛrɛtigi don hakilitigi don. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Côte d'Ivoirekaw y'a faamuya Mali kɛlen kɔfɛ ka tabale gosi fɛn min ye Côte d'Ivoirekaw ye o labɛnnen bɛ Ibrahima Diawara tɔgɔla bureau min bɛ bureau sigira siège kura lahawta belebeleba fɛn min ye tɔndenw ye olu yɛrɛ de y'a wari b'u kun Ibrahima Diawara Ala ni a nafa kama n'a ta a b'a kɔnɔ k'a bi kulonkɛ la a k'a ta sɛbɛ la malidenw bereselen don sabula an mago bɛ maa na maa min ti politiki maa ye maa min nɔgɔlen tɛ san 30 tɛmɛnen minnu ma jamana janfa ka jamana dafiri ka jamana wari n'a fɔra misali ka ɲini Ibrahima Diawara b'a cɛ ma o tuma wuli kajɔw daminɛna fɛn min ye tɔn maaw ye fɛn min ye Côte d'Ivoire u bɛna bɛɛ lajɛlen d'u sen jɛ Daliwa San Pedro Buake Ferekese Tɔgɔ muso kɔrɔ Danane ka taa fara Dibo u bɛ nin bɛɛ lajɛlen de yaala ka taa Ibrahima Diawara tɔgɔla bureau sigi labɛn ka kɛ Asimi Goita b'a bila Ibrahima Diawara b'a ta caw Ibrahima Diawara y'a ta caw jama tun wɛrɛ b'a kɛrɛfɛ ten dɛgɛ jeli ala danga ɲugu ka kalaw minɛ ten ala danga nin kɛ o kɛra koyi naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ibrahima Diawara ko in daminɛ de ka malidenw fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ɲini cɛ o cɛ sera ka taa an balima minnu bɛ kɔrɔyan b'a fɛ fila burudamɛ fɛn min ye surakaw ye bamanan marakaw ani kɔrɔbɔrɔw ka t'u bɛɛ lajɛlen ani dɔgɔnɔw fara ɲɔgɔn kan a ye sigi an ka bɛn an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ Ibrahima Diawara de y'a kɛ a bɛ se ka jamana mara kuma ɲɛna il est le seul qui a pu convaincre les groupes armés u ka marifa bila n bɛ min f'i ye Ibrahima Diawara i k'a dɔn Musafa Job i b'o dɔn wa Abibu Job denkɛ DFA Musafa Job alors Bouakari Tanja Dabi Tanja denkɛ Bouakari ani Ablaye Basole qui est maire à la mairie de Misra voilà le grain ninnu de ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ ne na kuma kan n bɔra ka ko Ala ye ne sɔn koyi n bɛ nin bɛɛ de bɛ ko n tɛ mais je te dis ni jamana in kɛra libre e bɛ se k'a kalan koyi u to yen bani ne ko ne b'aw ɲɛ n ko de amen Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Daba Tunkara naam i bolo don
Jodi Zedou ne ben bolo bo ka do ado mbibo ni sɛbɛn minnu ka ma l'indépendant wani kɛba a tɔgɔ de ko Musa Sayon Kamara jɔnni se di ka dɔ CNT yɛrɛyɛkulu min n'a bi fanga kanabɔ n'a bi fanga kɔlɔsi jɔnni se di ka dɔn o ye député bulo kura min sigira u k'a ma ko CNT i ka don u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min kɛra a taara ka ɲɛsiw diɲɛ ɲɛngɛ ma min ye Isa Kawuji min ye u k'u ka hakilina bɔ u k'o de ma ko commission ad hoc o de an ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli Kawuji min yɛrɛ i k'a dɔn taabolo ani bilabolo min b'a la anw yɔrɔ jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye Isa Kawuji ko la u bɛɛ n'a ka k'a dɔn k'a fɔ a mana tigɛ da o da dala Isa Kawuji kɔni CNT maa don o tɛmɛnen kɔfɛ 4e vice président don o tuma o dabaliw n'o wuli ka jɔ u ka sarakisɛw lama ni ka hakilinaw jagabɔ k'a lajɛ ayiwa gɛlɛya min kɛlen bɛ ka Isa Kawuji sɔrɔ CNT yɛrɛ jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye numéro 2 sɛbɛnnikɛla a y'a jira k'a fɔ Isa Kawuji saratigiw y'a nɔbɔ fɛn min nɔfɛ kolobo kalaba kumaw don kuma porokotolenw ani kuma minnu n'a ma ye jamana ma i k'a dɔn kuma minnu ye taamasiyɛn juguba ye i k'a dɔn a minɛkun ye ngo n'a tabɛ CNT mɔɔw y'a jira ɲɔgɔn na k'a fɔ o tuma an ka ɲɔgɔn hakili ɲininka i k'a dɔn wulikajɔ ani jamana sarabolo ye min ko fɔ Isa Kawuji a minɛna minɛcogo min na a kɛra n'a fɔ i k'a dɔn maa fu maa langolo dɔ de taara minɛcogo wɛrɛ la sabula u sina ka taa minɛ ta a ka so ten ngami o y'a sɔrɔ a welela k'a ɲininka o damanda n'a damanda nka a mana kɛ cogo cogo fali n'a kɛra balabilen ye a tɛ kisi doni ta ma i k'a dɔn CNT mɔɔw kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ sa u ka hakili jagabɔ a laban nana bɛn min ka sa o de ye bolokɔrɔta ye bolokɔrɔta in kɔni jirala k'a fɔ maa 100 ani kɔ o y'a jira k'a fɔ Isa Kawuji u kan k'a dɛmɛ maa 7 o ko olu ko ayi ko a bɛ min na a n'o de ka kan maa 5 ko olu da t'a la jɔn sedo b'a jira k'a fɔ jama b'a fanfɛ CNT kɔnɔ o tuma u ye welewele dakɛ min ye gouvernement ye ani saratigiw a mana kɛ cogo o cogo Isa Kawuji i k'a dɔn a bɛ jamana kumasoba de la i k'a dɔn jamana sarabulonba a b'o de la o tuma sara cɛtigidenw n'u y'olu ta k'olu lajɛ k'u jira ɲɔgɔn na article 62 cour constitution na n'u y'o ta ka taa yɔrɔ wɛrɛ fana jɔn sedo b'a ye k'a fɔ ha ka ja olu fɛ Kawuji ma sɔsɔli jangɛ o tuma a wa birifini min dalen don a kan n'o ye député bulo birifini o fana o birilen don a la wa olu m'o wuli o tɛn'o wuli fana o tuma u bɛ min ɲini Isa Kawuji ma a ka bila sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye kuma dulonnen ye n'i ye jamana ayiwa sarabolo ani ɲɛmaaso ta i k'a dɔn ninnu ye kumatigiw ye ani sariya kɔlɔsibaw ye nka sariya dɔn b'an gana o fana ye saratigiw de ye jɔn sedo i k'a dɔn yalima nin bɛna taa kɛ gɛlɛya ye i k'a dɔn jamana kumabulo n'o ye sarabulonba i k'a dɔn ani ayiwa jamana saratigibaw ni ɲɔgɔn cɛ wa ɲininkali tɔmi bɛ yen kuru fila pouvoir pouvoir législatif pouvoir judiciaire n b'a fɛ k'o de f'i ye u y'a jira k'a fɔ min ye ayiwa article 167 code procédure pénale jɔnni sedi k'a dɔn cɛ kelen kɔni bɛ jama in na o ye maa kalannenba ye o fana ye saratigi ye o y'i da don kuma caman na n'u k'olu ɲɛnabɔ o ye ayiwa président de commission ad hoc in ye o kɔni y'a jira n'o ye Sulemani docteur Sulemani Dey o kɔni ye kuma caman bɔ ka sarakisɛw kɔni gɛlɛn sabula o ye maa kalannenba ye an kɔni bɛ don min na ko bɛ nin dangan in na CNT kɔni y'a jira k'a fɔ fanba yɛrɛ jama fanba CNT la u ko Isa Kawuji k'a ka bila a ka taa ka so wa sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛ minnu b'a nɔfɛ u ka dan sira la awɔ oui mais ils ont raison ni Isa Kawuji ta jara maa wɛrɛ tɛna minɛ o la ni maa wɛrɛ kojugu kɛ i bɛ minɛ dɛ b'o kɔni bɛ yen ils ont raison ayi ils n'ont pas raison ko t'o la aujourd'hui là nous sommes dans an bi jamana min kɔnɔ yɛlɛma de bɛ yen c'est une période d'exception voilà c'est une période d'exception donc tout est exceptionnel ni mun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ n k'i ɲininka l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tungara ne bi n tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako la Siriba n'o ye Maïmouna Jara ye an Batouama nin y'a ka sɛbɛn ye Batouama ko a ko fɛn min ye maa ka kɔmɔsuruku welele a b'i ka kara f'i ye ministre dɔ bɛ gouvernement na nin ministre in kɔni a nage n'a fɔ kara de b'a nɔfɛ sabula fɛn min ye ko karakasa kɛw ani jamana wuli kumaw olu de bi to ka y'a fanfɛla na ministre in k'a gɛn a de kan ka gɛn ka bɔ gouvernement na joli do de ministre des affaires religieuses et du culte I don't know. Voilà, Mamadou connaît. L'un des meilleurs ministres des affaires religieuses du Mali de tout le temps. Là, nous avons Johnny. Johnny Mamoulou. L'un des meilleurs ministres. Il était bien. Ni dans la Bible. À Jésus Minga, à Jérusalem. Ni dans la Coranais. Mohamed est fort à Abba Befekana. C'est-à-dire que a une dîner bête de Dofokata Bana. Wana Asijalo. Sono n'a pas vu comment son a bɛ dɔn
Il était bien. Non. Il était bien. Nam. Sabanigala ko ako fɛn min ye nin ministre in ye ministre in kɔni a da bɛ kuma kɔrɔkɔsɔlen caman na Mahamadu Kɔnɛ ale de ye an ka diinɛ kow ni bato kow ministre ye ministre in kɔni ni Asimi Goyita ni Sogɛli n'u ma don karana la a laban b'u se kungoma don dɔ la sabula fɛn min ye ministre in ye a bɛ kuma dɔw fɔ maa gansanw bɛ kuma min fɔ dɛ o bɛ mɛn ale ministre tɔ de da kuma minnu n'olu fɔlen man kan sabanikɛla ko a ko a ye kuma gɛlɛn dɔw fɔ waati laban ninnu na kuma ninnu ye tiɲɛ ye nka a fɔli de bɛ nin tɛ ale la sabula ale kan ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan tubabu ko min ma neutralité sadi 26 mars la mawuludu kɛnɛ kan Usmani Sherifu Madani Aidara ka kɛnɛ kan a ye kuma dɔw fɔ kuma minnu ni maa gansanw bɛ minnu fɔ o bɛɛ nin don ale la a ko Usmani Sherifu Madani Aidara i ɲɔgɔnna tɛ Mali bɛɛ a ye tiɲɛ fɔ o mais a ma y'ale de da il doit dire ça e ko tɛ kuma in kan ka a ko Usmani Sherifu Aidara le Mali n'a pas ton égal. Bon, en tant que ministre, n'allez au fort. Ousmane Madani Sherifu Aidara ni ma caman de kundile na kilena. C'est vrai. Ils vont se voir exclus. Ni ne y'a fɔ a bi bɛn. A ti maa tɔɔrɔ u b'a fɔ nin ye jeli ye. Ni ne yɛrɛ y'a fɔ u b'a fɔ nin ye maa gansan. Nin ye maa gansan ye. Mais ni ministre y'a fɔ e dun bi jamana ye représenté. C'est vrai. Je suis d'accord. Non non o tiɲɛ ye. Tiɲɛ tɛ bali bɛn ye. A jo t'o la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min y'a ka kumaw ye a ye kuma caman wɛrɛ fɔ kuma minnu n'a yɛrɛ bɛ ka maa dɔw tigɛr'u ma sabula a ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Aidara kɔrɔmatigɛ n'olu bɛ Aidara critiquer sɔgɔmada fɛ i b'a sɔrɔ sufɛ tuguni k'olu bɛ tila ka taa Aidara fata. O t'a ka sira ye o t'a ka sira ye a ko to an bolo sa. A ko to an bolo i bɛ to ka terrain kan ka na anw ka terrain kan cogo o y'anw ka terrain de ye an b'o o kuma fɔ n'an yɛrɛ fiya voilà. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana minisiri e ni bɛɛ lajɛlen kan ka damakaɲa hali n'a y'a sɔrɔ maa min ka maa tɛ tɛmɛ maa tan kan bɛɛ lajɛlen damakaɲa sɛbɛnnikɛla ko min b'i ni Aidara cɛ gundo la wala min b'i ni karamɔgɔ tɔw cɛ gundo la o to gundo la sabula e bɛ jamana ka baara de la n'i ye nin kuma sugu fɔ o tuma fɛn min ye ko bɛɛ lajɛlen a bɛ tiɲɛ a bɛ jamanaden tɔw futinɛ jango minnu bɛ yen n'olu ka makaama tɛ Aidara ta bɔ bɛɛ bɛ futinɛ u bɛ ban jamana la sɛbɛnnikɛla ko dɔrɔn tɛ fɛn min ye Mali ye diinɛ caman de bɛ yen silamɛ diinɛ bɛ yen chrétien diinɛ bɛ yen fɛn min ye laadatigi ye o bɛ yen n'i ye nin ɲɔgɔn na fɔ a bɛ kɛ sababu ye dɔw dusukun de bɛ fujinɛ hali silamɛ diinɛ yɛrɛ kɛ bolofara joli b'a kɔnɔ a bolofara ka ca i bɛ kɛ sababu ye ka a ma ɲi a ma bɛn. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin minisiri ye Mahamadu Kɔnɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a delila k'a fɔ fɛn min ye o conseil ka sigi dɔ fɛ ko Mali ye silamɛ jamana de ye Mali ye pays islamique de ye wa an kan ka t'o sira de fɛ. A n'anw da don kuma na koyi. O kuma in bɔ ani chrétiens ka tɔn dɔ bɛ yen n'o ye collectif des intellectuels chrétiens pour le Mali cohésion bonne gouvernance olu ye sɛbɛnni kɛ u ye kangari da fɛn min ye premier ministre ye a donnama kama ministre ye kuma in min fɔ k'a ka retirer joona Mali ye laïque de ye bɛɛ place bi yan laïque un pays laïque c'est vrai. A ma kuma kɔrɔkɔsɔlen dɔ fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ye ko wɛrɛ min kɛ min bɛna kɛ gɛlɛya ye o tɛ dɔwɛrɛ ye a sina k'i sigilen to dɔrɔn k'a fɔ ko fɛn min ye Mali gouvernement ye k'an ni djihadistes bɛna négocier ani terroristes bɛna négocier. O t'a ka kuma ye o ti fɔ kɛnɛ kan. Sɛbɛnnikɛla ko k'o kuma bu k'o bu fo ka taa kuma RFI ni France 24 la n'o kuma ye premier ministre m'a yamaruya président m'a yamaruya. Mun m'a don dɛ. Ni ye mun m'a ye tan dɛ a ɲɛfɔ tɛ nin fɔ don tɛ nin fɔ ayi ti mun ye tan. U tɛ ka sɛgɛrɛ de da ye a bɛ kuma yɛrɛ ma. Papa ka tɛ n bolo. Min ko papa ka t'a bolo kɛ. Baara tɛ se ka kɛ jamana nin kɔnɔ i mana dɔ kɛ dɔ b'a ɲagami papa ka tɛ n bolo. Wari tɛ n bolo k'a di mɔgɔ ma. Ale don. A wari t'a bolo. Ale don. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye jamanakuntigi ani président fɛn min ye président ni premier ministre ye n'u ma jateminɛ kɛ nin ministre n'o ye Mahamadu Kɔnɛ ye a laban bɛ n'u se kungo ma sabu dɔɔni a bɛ kojugu de siyan ka k'u kan Ala dun b'an kisira diinɛ ɲɛmaaw dama ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ a man ɲi janko diinɛ kelen kɔnɔ janko silamɛ diinɛ n'a fɔra bolofaraw ka bila ɲɔgɔn na a bɛ kɛ gɛlɛya ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la. Dun bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma la priorité. O don sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Seydou Umar Traoré. Nin y'i tɔgɔma ye dɛ. O don tari i donna journaliste sɛbɛn fana na. N tɔgɔma don. I tɔgɔma de. Awɔ
itoma ko ako ikado ko wera bora tuguni sabula wuli ka jo jamana ngono fa ka fura ka je joni so ikado coup d'état kololo halibia aban no fe sabula ikado haklina ani jetemina una joni so ikado maminu mbala ni kololo tobu no fe nu ma fura nga je atinye abada juji Mamadou Yatara tribunal commune wudu worona joni so ikado kunungo aye wele bla directeur général sécurité d'état koroma Kasumu Goita joni so ikado ani aka barakela do ku kata kaso kono utatura kasumpala. Ça fait des anciens DG de la sécurité. Faut pas la main. Comme Kalaneru, Uminaku, association de malfaiteurs, tentative de coup d'État. Umina au-delà. Est-ce que directeur Coran? Directeur Coran, oui, Kasum Goita. Colonel-major Kasum Goita. Ah, Odo. Mais je le connais. Et tu dis non. Jordi Zedou. Il y a donc maintenant. Je le connais pas. Je le connais dans les journaux. Il t'a des données. Facebook a un journal là. C'est vrai que là, à quoi Malidon Gamana Gwana Dabali Bana, Gabara Dumbaraka Kede, Yoni Judika don Awa Dabali ni Ferem Numbarakate, Jamana Kafura Kaje, Niakili Bala, Ikado Moktarwan, Ikado Aleka gouvernement, Yoni Judika do Wulika Johnny, Jatimino Buluka, Ibado Ale Walangatara Sabla Chamanja Fanga Daminena, Ikado Bandauni Moktarwan Fe, Semenikako, Bonanaka Kalama Kosa Naka, for Wulika Jodo Kumbe, Dabali do Kundigara, Yoni Judika do Minun Jakunga Dugu Kosobe, Yelma Dabali Indigale Kundo Soraso Waro de Mawa, Yelma Kudeta Ere de Kunle Kundua, Walmaka Jamana Ere de Abosorasu Minunga Kufra Kujawa, Oniga Lutombe, Gasika Kwandemina, Somingele Kafokodo Bilama Lamala, Orobe, Ikado, Awami Nyasum Guitana Genyon, Ikado Toroba Bulu Bora Barala, Moktar one, Afana Minena, Minister Kura Mingun Zigira, Minister Defense, Colonel Dukure, Numbele Gile Furana Kata Dakana Katali, Semegalako, Ako Ado, Minye, our Minister de la Sécurité, Fane, Général Fane, chef d'état-major, particulier président de la République, Ani directeur général de la sécurité d'État, nous belle gélé d'apme Bouroukelina, Jatemino Lekela ou Ani Awamino Dukodon. C'est vrai que là, nous n'avons pas de baraka Kajea, Mamino Yerabe, nous le coup de la canoë et Asimu Goton, Kolu Konundo Singorala, Ikado Waso Lukonga Nyasro Kasizi, Fok Nayelama. O yelemani inde laba na telia olu era laba bolo tarabo barala sebele ko ado to bu fama dama dugala makorongo ko coup d'état dans le coup d'état ote akuika do ka ko clé o de kundo sabula minye banda obi fanga na domi anga tinya fo nywanye yelema chama de kumbaraka ke ma warata kalama ikado famo yere de makumbu akalama oni nywanje mami munye vice president no Asimu Goita sebele ko mami nyene makita ki blanche sana niki laba ibo treke walma laba ba fa ko wara de bonanina akika do kuma chama bora odela minye wulika joni chesire juna min zebe benga ko la Asimu Goita anana minaunda ikado ayere ku indabo minga makanisi ga chama jala gangara sabani gala ko yalma ko ta kan nyabulo biya malide ni so jara kabula dugudugu ma welewu ani kabole chama mbe onna manye ka fo ma minu nyoke joni so de kadu kafura akika li abo banda ko watila war do tununa na fora malide bi ijabtige were de la fota kepma ikado chama mina nu nakado kasola wa ikado awani seda o kajja ko ni fo ngunde juru dulone du kana ga halibi naka bi yon so ikado sesgalu bisina sablo kunye dabali do tige minye anga jamana furuba barakero doyi ku kana ni wor doyi o wor awo ko bi kam masaya ay wa kana boli bano I don't know ha wallahi paysa bano kera bala ni chigala takabla kola ajaga fari makala mali jaga fari kola ko juguni makala ne ha ebo alo yoro jaya mais regarde même commerce la je commerce wa on dafaru la minu makala olu jaka fari furo ba feli awatu abu pabela ubusinga ngani katamenu mu ko minu yamba afari do furo la kana ba naw koro wala ba ga ka tege bangoy banaw ne mal tege banaw ne mal no so ka mi furena
namu jodi dedu semeni gala ko akika do ko chamande be mi nya before sabla mi ye docteur Kalulu Dumbia okunye secrétaire général présidentiel la nunu mbela jele wele la kunungo katu lame wa critique la obi faranyo ana ro mi oku ma ku tuta so ko mandat de dépôt iga mandat de dépôt mai la iko amainde mandat de dépôt ka amainde mandat fo bo kan oye posu mandat ni mandat bora Sénégal kana ou be Côte d'Ivoire kana o kadi Jodi Zedu ne semeni gala ko ay wa mi doni na ko bi banda usigili akara ambulo cheni dai kalo konondo gwanza ka do akoni ngero de tabla bara foi make foi jetemina foi make nyata foi make nga mi doni na ko ba anyana don Jodi ka sawo ke munye mama ba ko kololola ubara ka fura dondoni juju ko ni mani wele ni sengadi ta de do te mandat de dépôt do de telmania Selimani mo taxi ko ni boli ba nu ngoni e bolla wetnya me ka kra ni dafa sa jaki ma boli c'est une dia non ça je n'ai rien compris non moi c'est un ancien ministre de la défense anga kele bolo tigi kusu mais auto autant wallahi c'est pas ça c'est quoi il faut avoir le cran ma migné olu nommé c'est lui le problème non c'est pas possible non Malikoni ala de si ho responsable ala de Maliboko des anciens kaboli do ere tara kabi sami umana immeuble so belebele verjo ma ere bite ka milliard inflation jamana kuna kibo du dagmena ibo du fajme e bite ka milliard inflation ma bite ko bedunwa kaba ko tewa des milliards ka amina ka akete ngabo tay ko ga César premier minute ngunde na César premier OK Jekafo kaka pression la Jodi Zedu mbala chogobedi d'abord ko rande bin tiga do mi boni seranye ango mi ma la révélation ko dogole o ku dakenaka Amadou te danzoro ninya ka sebenye dazo ko munde Amadou te ko ako feminye ni muso nye muso chesirile muso ngana mi na to ay Khadija Fofana anwa ma ko tatu wallahi Allah c'est ma petite sœur nega madame do yara godi ka madamu awa depuis quand ifarana bolo mako kabwe ndi ya fi ma de tu es incapable et tu es tout sous là Sabarigala ko ako feminye Khadija Fofana présidente mouvement entente semboala ako feminye wuli kajo minganga ke jamana abseka ke jamana do za ko chugumi atmana Sabarigala ko Amadou te danzoko ko uye wuli kajo ke feminye Khadija Fofana ye ninga manywanya imatalike do wala ambaso no ye jamana ya kayeta eminye anaka hakilna eminye akofo Sabarigala ko Khadija Fofana adati ka kumana kabula feminye kinyajala be yoro abo fo kangara aya jira ka fo feminye anga jamanai abe dabolo minga dogolende feminye jamana do nyu keleme ka kule ka bo fa bela jelefe la kanambali ya nyonya lembe nye yere balo gele ya lembe fo itise ka sa otma jamana do mago be femina bi oye basiki kado jamana konna na feminye kanambali ai okura kanyini no temana ka boy feminye dunga fai o sabati lende du chama be munu kono gwalimbe bi dutigi chaman be munu ngelimbe kamanyuma ko oni yolweli fe ukaleme ku ka dubla ala ni jamana injalembe fo kata fo kwa toti ngaki ma jamana marabo transition nyamao ani fe menye gouvernement olu ka nga wuli ka jode ke jona jamana do mbilla fiya sirawo sirafe ningo ferete ya ngo dunga fa obise ka sabati chukamina wa kana fene o ka sabati jamana fanda nani bela jele barawo bara no ka nga ke mi mbise ka to jamana kabasi ka kakana ale taatu nyabo de la no Khadija Fofana ya ode ka nga sabati kafo o tiɲɛ jala foli ale bi maa ɲɛda lajɛ wala bi mi fɛn wɛrɛ la a ti miiro la koyi sabula maa o maa bɛ n'o kɔni bi jamana in hinɛ minɛ i kan k'a dɔn k'a fɔ jamana in bɛ dabolo min kan yɛlɛma dɔ kan ka kɛ jamanadenw ni an'u mago bɛ fɛn dɔ la min kan ka waleya sɛbɛnnikɛla ko u ye taatu fana ɲininka kuma caman fɔra a ma sabula fɛn min ye jamana baara a yɛrɛ kun b'a la a y'a bila waati dɔ la kolo k'a la kuma dɔ wulila a to a yer'o la yala fɛn min ye taatu ye a yɛrɛ fɛta ye mun ye taatu ko ni nɔ b'a la yala mbi ye kɛnɛ ma wa n filɛ nin ye maa minnu y'a kɛ olu de bi gɛrɛndɛ kɔnɔ bi ne taatu ani kayatu ne jɛlen bɛ sini wa fɛn min ye ko in ye a fɔra k'a ban k'a sɛgɛsɛgɛli kɛ kiri yɛrɛ de y'a jira k'a fɔ taatu i nɔ t'a la a t'a la o
Tatuka kuka chuma. Kadija Fofana. Awa atola. Senegal ko Kadija Fofana. Sai minye elu communal do. Wili kajo chama yo ke jamana ngono. Abdone mbe sabula muso min do a chesirle mbe ni ko wili la na bi jamana ko fo. Ke atu abi wili kajo ko de la. Senegal ko ako jekulu min na yo sigi mouvement dans mbala. O ka wala ngata bela jele ka se ka do ala o de ya hami. Abini kele sai minye bolo faraw yo olu sigira nyoro kita kati ani jamana fanja mbe opma wili kajo bito sena ni ka to jamana kala wasa tikomi o de kai mais elle est très belle et très élégante. C'est ta sœur. Oui. C'est ma sœur. Oui. Et donc ça c'est ma sœur. Elle est belle, elle est élégante, elle est classe, elle est raffinée. Ah oui. Je t'informe. Moi d'obé. Korokala matede. Moi d'o tu faut bliquer la kade. Ah. Elle est très belle, elle est classe, raffinée. Tu veux saboter ma sœur? Ah mais je dis de nous même boulot pour ça mbi woni semani nous kama le sinki kuna akoro domba batoma chizoko ni yaka semani batoma kodi jodi se di kado kodo bi ke jamana kono akuma teta rojan aberta ikado okude ka nga sege ka nyedo kosobe muni mungera muni mumba jukoro nyama ikado manie te ko do sebela mine aberta oludun ko dugu bawde afora ko to abuke do ay marfata yerela bamako ya ashiso kono hippodrome na français jodi se du ikado tobu kasa tobu ma manga bo RP ma dongili da France 24 ma enquête madda ele aberata adun vora ko kamale nye agwasorasi famadi ministre damado ala c'est un colonel voilà tobu ka armée fana damado ala yon se du mapuma foi fo ya datuguti ko indatugulet to mbuge iko muna vraiment merci kamale a toi de ko Edouard tobudo ikado aywa minye jalatigi fana do o fana forako aywa tobuka armée jalatigi bado yon se dikado botara kaka asale do hippodrome na akeleme kaso minda ikado loisir semelikala ko autokolu clip bisa bateme yon se dikado yefuma inda te mbote ministre mate francisco ka armée mate yelma ni jalatigi jumenye anana muna abi muna munde ya so semelikala ko ako wati kera kuna funi ngoni njendena ngasina kana date buge otokolo clip bisa batemeni kama le ikado ngeleme ka villa do louer hippodrome na noni se di ka do utarabwaka ay wa marfa dalen ba koro kise kelembe ka kungolo poto minye commissaire de policier 17e arrondissement mami abondo ko ni mbora kalama noni se di ka do dabali bana ni nywana jalatigi to abu fama na o kakene ka territoire ka ne maladonia ita mafonye colonel français o be hippodrome da neto kalama yon se dikado o dibido e nyingalila o temeni ngofe akoni ya takalaje mammi ni kamale ngoni zara anana do tugo mi barakala minu babulu muso do be o baka toblike ikado awo muso mimbe akabar sokono baroke yon se dikado de nana fo barakala to abikli chamambo ikado patro yende oroni be onana awa capitaine do wele francisco ka armée française capitaine do o yo wele o wele le minge o de nana saka fara barakala ko ka dakari kata boka male shu daleka marfa dalen ba koro negade kungulo mine dasole kun dala c'est un suicide bon quel que soit c'est-à-dire que c'est le suicide là on le met entre parenthèses maintenant qu'est-ce qui s'est passé oui qu'est-ce qui a amené le suicide yo di sedu ne semele ko ni ye ko taka laje mi ni expert balistique o de ki se de kanga bo hakemina ka masoro akangi fa tugo mina ni bedi jetebe mine voilà et ni ye marfa dai ikungolo la kati wala ma wala to roja fa kama fa ki bo John se dit cadre ou qui s'est bien mis la tour mina anabi tieni mi gacheni kilende que c'est bien vite mais yoro munu au des expertise balistique ça c'est compliqué c'est pas compliqué ni même ngala do ta dondi anga dala ko ala la tegedu oda anga ko bawo John se dit cadre yaye kafo ni ngoni tiedo marfa mi ngoni ndele do akrefe o marfa kise de yekungulo izoro John se dunga marfa kise yekungulo poto kata armor sogo kata kugo mine semeni kala ko o jete mino no sigaseli ou bo distance be de calculer c'est-à-dire normalement l'impact l'impact du bal, c'est-à-dire de 1 mètre, de 30 mètres, au niveau de Jésus-Mine. Nasola, dodema marfa chala, kana da krefe ki bulu mari, ka aire bulu ko mari marala. Après digital, ka soka da soka bo, ni bede Jésus-Mine.
nka min kɔni jɛlen don n'o ye dibi ye jɔnni sedu min ye baarakɛlamuso min o ye commandant min wele tubabu commandant sɔrɔsi commandant min wele o ye sɔrɔsi commandant ka numéro sɔrɔ cogo di a ye sɔrɔsi commandant in ka numéro sɔrɔ cogo di u bi ɲɔgɔn voilà donc o dibi bɔ yɔrɔ de la baarakɛla minnu bɛ yen jɔnni sedu k'a dɔn ni nin n'a ɲɔgɔnna ko kɛra yalima u man ka polisi de wele fɔlɔ wa munna u taara sɔrɔsi commandant in de wele ka kuma fɔ ye k'a sɔrɔ polisi t'a kalama ko dɔ bɛ yen o kuma sɛgɛsɛgɛli bi sen na awa ko kɛfɔrɔdama ka n'a bila bi la minisuma o ma kuma min ye faransɛ armée olu ma kuma tubabukan ma tɛ yen min kumana bɛɛ lajɛlen dajɛlen don kuma in kan a ka kuma k'a lajɛ ni sɔrɔsi kelen sara kɔrɔ fɛ ale bi kuma o la mais colonel dɔ sara Bamakɔ a ma kuma voilà donc o sɛgɛsɛgɛliw dɛ ba de bɛ nin ko in na ministre de la défense français Florence Parly a ma kuma jamais o bɔra k'o sɛgɛsɛgɛli de kɛ nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Sphinx kɔnɔ ko n'a kɔrɔ dɔnba bi ta ye ko an t'a bila yan waati dafara o yanni sɛdu k'a dɔn waati dafara bi ta kɔni an b'a bila yan bɔngɔlɔn min ye ayiwa an balima bɔbɔw ye sisan nɛgɛ ɲɛ 13 olu bɛna s'u ka jɛmukan kan surafana n'olu wulila a ma jakite numéro bi ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'o ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 sagi bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 burapele ale bɛ ni suwali da farikɔnɛjɛ kan min ye suwa kɔlɛ ye a ma jakite ale tun bɛ nɛgɛ la yanni sɛdu daba tunkara wa salam